Ni ye ɲininkali min kɛ ko dɔw ka ɲininkali do ko jalisata al-istira jalisatu al-istira bon sigili min n'u b'a fɔ a ma ko k'i yɛrɛ lafiya sigili an kumana ka kɔrɔ ale ka ɲininkali ma kɛ ko ale ka ɲininkali bɛ yɔrɔ jumɛn ni mɔgɔ min b'o sigili in kɛ yala o sigili i wuli to sujuri la de i bɛ kabaru fɔ dɔ wa u bɛ sigili in kɔfɛ de ni bɛ wuli ka jɔ bɛ i bɛ kabaru fɔ o don an kumana sigili in kɔni yɛrɛ la parce que an ko dɔw ko sunna tɛ mutalaka dɔw ko sunna do mutalaka dɔw ko ay sunna do ni ka haju sera ma de bon kuma fula in de sabatilen do don ke ba bo o de ka dɔw b'a ka sunna de mutalaka har bumbaji bo mɔgɔw la dɔw fana b'a ka sunna tɛ fo ni ka haju sera ma Ibn Qayyim bo de ka ani Ibn Usaymin ninnu mais ala kulli hali ni a bɛ mɔgɔ min bolo ko sunna do ni a sigira a kan ka kabaru fɔ a wulitɛ do kana sigili la ou bien a kan ka kabaru in bila de n'a bɛ wuli ka jɔ de bon a bɛ kabaru kɛ de ni kelen de bɛ sali i bɛ kabaru kɛ de n'i bɛ wuli ka sigi de n'i wuli to sujuru la de i bɛ kabaru kɛ ni sigira dɔrɔn kabaru bɛ ban n'i bɛ wuli ni kabaru tɛ wuli n'i bɛ wuli sujuru la de i ni kabaru bɛ wuli fo ka sigi n'i sigira yɔrɔ min dɔrɔn kabaru bɛ ban n'i sigira dɔɔnin n'i bɛ wuli ka taa jɔ kabaru tɛ fɔ bon dɔɔninkɛbaw ko fo n'a y'a sɔrɔ e ye alimami de parce que ni e ni kabaru wulila sujuru la ka sigi ni wuli to i ma kabaru fɔ a bɛ se ka mɔgɔ dɔ tɔrɔnba bon ko alimami sira fila bɛɛ bolo a fɔlɔ n'i ye a fɔ i ka jama ye ne bɛ jalisatu sira ne b'a kɛ dɛ mais ni n bɛ wuli sujuru la ka sigi de n bɛ kabaru fɔ o de la dɛ ni n ye kabaru fɔ a k'a dɔn n sigilen de don mais ni n bɛ wuli n tɛ kabaru fɔ ko i ka bange mɔgɔw ye parce que n'i ma nin bange mɔgɔw ye ou bien ni mɔgɔ bɛɛ tɛ misiri kɔnɔ ni e wulilen e sigira de i ko Allahu akibaru dɔw bɛ wuli u bɛ wuli i ɲɛ quoi ko o la ni a y'a sɔrɔ jama bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ u bɛ ɲɛ b'i la i y'a f'u ye n'i bɛ wuli ka sigi i ni kabaru bɛ wuli ni sigira mais n'i bɛ wuli ka jɔ i tɛ kabaru fɔ mais ni e ye mɔgɔ ye e bɛ sali misiri min na ka bon dɔw bɛ kɛnɛma de dɔw bɛ kɛnɛma de bon olu bɛ baara kɛ ni micro de bɛ micro de mɛ ka baara kɛ n'a ye olu ɲɛ tɛ e la bon u tɛ nin sunna fana dɔn ni e wulitɔ sujuru la ni e ni kabaru wulila i sigira olu bɛ wuli ka jɔ de u ko nin sugu ni e ye alimami ye n'i bɛ sira mɔgɔw kana tɛsiwisi e wulitɔ sujuru la kana sigiri la kana kabaru fɔ i wuli ka sigi dɔrɔn mais n'i bɛ wuli ka taa sanfɛ i bɛ kabaru fɔ o la ale de y'a ta mobili la bon ko ni mɔgɔ ale y'a fa kɛ ta mobili la ko a bɛ taa bila dɔgɔtɔrɔso la bon ala y'a kɛ ale ye accident kɛ fa tɛ tɔɔrɔ la kafara ko b'ale la wa bon ni a bɛ lajɛ de sira kibaruya bɛ minnu bolo ou bien ni kadiw ni sariyatigiw bɛ yen olu de b'a lajɛ parce que an ko accident n'a kɛra hadamaden bɛ doni sɔrɔ ko fila dɔwla kelen de la i furatu aw tɛ furiti ni faratura n'a y'a sɔrɔ accident in kɛlen u ko e ka faratu b'a la i ka kataw b'a la i ka faratu b'a la i bɛ dɔ sɔrɔ o la faratu ye mun ye mobili feere de man ɲi e m'a dila ou bien feere min bɛ don ewa tulu min bɛ feere min na feere tulu o de bannen bɛ mobili la e m'o de kɔlɔsi i faratula o de la ou bien isasi de banna i faratura o de la maanaam mobili yɔrɔ dɔ kɔni a kan ka kɔlɔsi o kan ka kɔlɔsi bolo e faratura o de la o m'o kɔlɔsi ni accident kɛra ni o sababu de e ka faratu bɛ nin na wala diya ko bɛ se k'i sɔrɔ yan sunko kafara bɛ se k'i sɔrɔ yan nin ye faratu ye
aw taaddi ube ni yadara yada ye munye eye fede tige iye accident ke i yadara nina ube yoro do la kanka boli ke vitesse hakke min na itemina odela accident ni soro no sababu ye nim fana ka yada ye ni yada fana sabatire ka kataw be sabatika kafara ko bi soro ola dia ko bi soro odela donc mo ko ne accident pour kafara ki soro ewa dia ki soro nin ko fula dola kelendiro na yara soro ifaratula ube yadara donc la munum bo shiraka ko la ube qadi munum be o debo o la jey boloy par exemple fere may iba fa aniga fere may ne ani ta jana tati yalma numero la o bebu nimbere faratu de kono kone tara modo ka mobile tade konne ka mobile fere mani iko basita la yata nimbebe do faratu de kono ni asida ni soro la droi faratira mambe ni minanta duru ka mo apiri ni hake duruina donc il ay délégué par exemple kalokele duru apiri ni hake yi aw bene o kan ko kalokele ndela sera ba di ko tiena ko amasiga wari so ka to kalokele ka bi ni hake farata bon ni kuma min fodoro ye juru do mogola aye saratike kalokele bon kalokele ndafara ay tigi yere ko a tinyala ne mo ka juru in soro mais makono ni kalowre be do faraka konni be cogoli nin tebbe la taakulu riba diafan mudi afata akoro nindew jahilu ka ewa iriba tunyen ninde ube jurudo ila ka dati fo ni dati shera ema soro ba fo sisa ambe do fara dati ka dobe fara juruka iriba yere min yere be qur'ana kono jahilu ka iriba yere tunyen ninde donc nin tebbe ye donc ni ini mogo saratira wakati la chogocho ni wakati sera ni sheba yeda bika jurusara ni sheta ye ala ko fanejiratu ila maisara wa in kana ju usratu fanejiratu ila maisara ala ko ni ka jurube mogola de gunde baka sede taya masorode ala ko ka makono de fokata no yakai no fente fara juru in ka wayi ribai mo mi ne bula para ke ne ngilange don na ma sala sakat telefon cela telefone gran cela na de ma ki galla be gran songo ni ga brega war ne ko directement mais gran te wul rete gran sani sala telefon na ko gran te wul ta gran esa ani ga gran wari ba be ko yara do di te ma ga na tan ki ni ki bolo ya telefon ga to no mi bo koni mo na ka telefoni nana ema ko ka dila telefoni e karamani mais écran te bolo mais ko téléphone tigima ebe écran ani écran de lansongo ye bode fay mais ko fe tara écran sa ate bolo ri tara sa yorore ka kala obedo hadisa kono wala bayuma lesa indaka ninte do kono parce que ema écran fere alema en alema fere ke ebe ale ka téléphone dila min ani écran min ba kala iyo obede songo fo aye wala o ko fe beta ekarasa sa nyoro la ka kala ninte wala bayuma le sa inda kan ninte oye bayuma le sa inda kay de itara ekaran sa yoromi na ya soro telephone tigi na be ekaran de sa yibolo kata do ka telephone na eta dilade ale nana de ko be ekaran de sa yibolo ena benna ekaran pirila ekaran te ebolo o ko fe tara ekaran sa kana di alema ninde wala bayuma lesa indaka min ninye telefoni de eba dilade eni as abenna telefoni ndila saradera donc ni ekran soro chogo mi kanana e oyede ka kunkoy timani bon koni mogo min ye a yɛrɛ lawajibo ne yɛrɛ ye janaba koli bi kawa janaba koli ni hadamaden kɔni lawaji borila ni damu ye dɔrɔn janaba koli bi kan a kɛra ni sigo de ye o a kɛra i bɛ ɲa de la o ni lawaji kɔni bɔra mɔgɔ la ni damu ye janaba koli bi kan mais min ye ka lawaji bɔ yɛrɛ la kunu an ye nin fɔ ni ɲininkali sugu
parce que abe nani ewa ko wore depuis a wakati da i kan ka ɲininkali kɛ mais ni ɲininkali jaabira depuis kunu ni e nana ni ɲɔrɔni ɲininka ni mɔgɔ min ye lawaji bɔ i yɛrɛ la janaba koli b'i la wa o bɛ hadamadenw ɲagami n'anw ko sisan ni mɔgɔ min ye lawaji bɔ i yɛrɛ la janaba koli b'i la ni mɔgɔ min ma kunun t'a mɛn a b'a miiri ka lawaji bɔ i yɛrɛ la a dagalen don ninnu bɛ ɲagamiw de don kow la quoi donc an bɛ min fɔ kunun an kumana lawaji bɔli yɛrɛ ma islimunayi haramu do silamɛya sariya la haramu do ka lawaji bɔ i yɛrɛ la haramu do silamɛya sariya la donc n'i y'a bɔ i yɛrɛ la i ye damu sɔrɔ lawaji bɔra janaba koli b'i kan et puis i ye min kɛ fana junubu b'i kan i ye haramu kɛ tuubi ka taa ala ma a fan caman bɛ lajɛ a la ko tan ka kelen ni fɛn ko caman bɛ lajɛ a la mɔgɔ bɛ tugu la kelen la kisɛ min tɛ bɛn o de lajɛ yala e ka fura wari bɔ o la o bɛ bɛn mais mɔgɔ fana b'a la i n'a fɔ ventilo ni courant ni mɛri bɛ se mɔgɔ ma. bon ko aw bɛ jamaso la a bɛ courant min fara ka a bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka courant facture sara mais jamaso de don dɔw courant u bɛ haramu ni tɛlɛnw ni haramu ni fɛnw lajɛ e bɛ courant min sara e bɛ junubu sɔrɔ wa e kana haramu kɔni lajɛ. e bɛ hakɛ min sara ne bɛ e sara ni i yɛrɛ ta in de ye i ka ventilateur minnu b'u bolo i ye min jani e bɛ sara ni o ŋaniya de ye mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ ala sɔsɔ ni ala kuta ye k'o junubu tɛ e kan bon comme ale ye su ko a ye su ko ni fini bɛ fini min a bɛ se ka taa sali n'a ye wa ni ale yɛrɛ ma sobe ye ka bɔ su in na ka don a ka fini la a bɛ taa sali n'a ye kɛ kanu mun dɔnkili da bon ko ewa dɔ ko a ma ka ɲininkali perepere latigɛ ko olu bɛ ewa muso gurupu de don u bɛ fara ɲɔgɔn kan ewa ka dɔnkili da na dɔ wele n'a ye dɔnkili da u b'a sara u bɛ cogo di dɔnkili sugu jumɛn don ni dɔnkili ɲɛ haramu ye u bɛ wari min d'a ma haramu don bon ko ni mɔgɔ min ni e y'a sɔrɔ sali yɔrɔ dɔ y'i da araka min ye e da ni alimami salamu ni wuli ne bɛ wuli i bɛ tɛgɛ fila kɔrɔta wa dɔɔnikɛbaaw ko i bɛ so a la n'a ka di ni wulila tɛgɛ fila kɔrɔta n'i m'u kɔrɔta fana aw dɔn bon o tɛ don musiriya kɔnɔ mɔgɔ ka fɛn haramuya i yɛrɛ ma ala ma min haramuya bon wala taqulu lima tasifu alsatukum haja halalu wa haja haramu litaftaru ala allahi kadiba ala yɛrɛ y'a jate galontigɛ de la ala ma min kɛ min ye mɔgɔ kana kɛ o ye parce que silamɛya diina fana filɛ ni e dusura cogo o cogo fɛn o fɛn n'i bɛ kuma ni delilaw cogo ye delila ye min fɔ cogo min e k'a fɔ cogo la dimisi kan'i bila ka taa mɔgɔ kɛ fɛn ye ala ma kɛ min ye donc ni mɔgɔ min ye ala ka halala haramuya ou bien ala ka ayiwa haramuya i yɛrɛ bolo o ye haramu de ye n'i y'a kɛ silamɛya sariya la musirikiya bɛ yɔrɔ min ala ko de ni mɔgɔ min ye halala do haramu a ye haramu do halala ou bien ye haramu do halala e yɛrɛ b'a dɔn nin ye haramu de nin ye halala de ale y'a haramuya e yɛrɛ b'a dɔn haramulen don i sagira k'a tugu a ka o la fa in ata'tumuhum fa innahum la mushrikun ala ko min ye ala ka halala kɛ haramu ye dɛ a ye ala ka haramu kɛ halala ye e b'o dɔn ko ala ye nin halala da nin filɛ ka haramu
e bo do ko ala ni haramu de ni fule ka halala isa gira ka bato wala ka tuga ko wala la ko ni yero de le ye musrikiye men ni yero ma Sheikhul Islam ambena yero la salasatu usul la Sheikhul Islam de fatan fansiya ke ya ni ala ko nawturo ko abeke musrikiya ko chogo ya fulade min ya halala haramu ubi ye haramu halala e ba do ko ye min ka tebbe aye ala ta soso isa gira katuga ko olan iye mushriki ye yoro de la mais ako men ni mo ye ala ka halala haramu ya ubi ye haramu halala e yere ba do ye min ke atebbe de aye ala soso kala kutake I tugura ka wala ako ye ala soso la de yoro la ya ala soso la de yoro la donc mugo min fana ayala ka halalai haramu ka haramu halamu ale yere baro haramu yele ndo de adagalente ala susula do ni galonte gela do bo kon ma ko ulu yoro la no be jakatul fitri bo malola ana ka fara basi bola naka chogo aka yoro la malola da yenni bola na be malo marani chogo de la ni ba dude i ba bo wala ka fara bo ka du ni au ba ke o chogo de la basi tala ka na faradi bon ko ewa do ko min nyamo min maseka su do ko sawtilanche bo ko kopunya kele bon nunu na fenkelente ni ambe seka mingriya doni ke baw ni ye ni fula be fo abe majabu dal ko min majabi maliki oluko ewa sawu fulade mi sawtilanche de kopunya fula bo abe majabu dola muddi sawtila nanina donc on te se ka fen fo kelen fo ko ninde giriya lendo ni yen nu kelen ye min bo abi wasa ni mogo min koni yele la salli la ko do nana asigila krefe abe yele kuma fo be salli yele la ika salli tinyana ni mogo mo ya tuwa yele la ika salli tinyana ni min fo an komana nunu na kachaya kwa donc ko muso ka wajilu arajo nu tele una ube ni muso beta yoro wore da wu kumbe ko bi donkele dana an ko ni be min fo do ala ka ala sranya bila mo kelen dusukun kono donc muso ka to silamia kadri kono ambora jene ya minna sisa donc sababu min nana nay o be yede muso nyaga mi nyogo na uchewula ani muso hijabu baliya ani woleli kala jugu be muso ka horonya munufo ka horonya di muso ma woleli ka jugu go min fo ka horonya di muso ma muso fana kanake komi jonu be kasola nonu nye woleli kala jugu de horonya te fana ubake ka muso bila jonya de la muso ni bora kurana ka sariya ni horonya ra ka bo kurana bolo I horonya na ka bo chiden ka risa bolo doribe take setane jonye sikatola ni makala ka sariya jon kuniye ibe ke setane jonye wodi atu bul qaym ko hurribu min riqqi alladhi qultu lahu fa buli'u bi riqqi nafsi wa shaytan nu qaym kun nunu ya kono aku bolila masam nyuda u bolila o ala ka jonyana u taraka u yere kun jonni setane jonye ni mogo min maso ala ka jonyama ima so silamia sariya ka jonyana ibe so yere nin ka jonya ni setane jonya ibe so ama jinya do de kono sisa wa alaikum salam bo ko misiri wala bin be baraji bin fora misiri wala e ake sinya fula ibo soroba Allahu alam
anyore fo so sali fawjani ko fengo fenya qaybude ube lagara sara ko mogo tese ko jujo be ala de bolo ambe min fo doro cide nye weleli kela musiri welela doro min nya keni ala ni dusun kala cide nye sara fo la lagara min ni e ya ke sinya kele iba soro ba ube tasoro do be se ka shire be ke misiri welela te sara yisoro sara imbe dilo dusun kala shi indela ka keni ala yi aha wa alaikum salam sere namaka ankara maka na habaka ibe junubu soro ko mogo ye e ba nani ya ba nani ka fa nani e ye junubu soro itemena junubu biya ala fe ikala ya fadela la ka yafima aha ciden ko nyogon nani baga fula aka fura be nyogon nani minna min folo ye nani like abe junubu be sabaw de fonni e jabili kala yadara المتسبان ما يقولان على باد منهما إلا أن يتعدى الأخرى أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تيدن كن يغنني بغفلا أبي يغنني نين نينفو ينا جابي نينفو نا جابي أبي جنوب من سورة بيبي من ينالي دامنا دفوني أي يادرا ni e yadara min yo junubu be dayika e ye fanani min ke junubu bila kimani bo ko donu ye futuru salli wakati doni dro ye safo wala be se ka safo salli ni wakati donna safo ni futuru ci anko qaliba eri kele ali militi bi saba ube eri kele ali militi tani duru wode kanka ye futuru safo ce munu nye safo wala ni safo sera de iba salli ni safo mase na sallira temina bo ko ni mogo min ye tele bile so ni ma photo fora mogo min ye tele bile ka so photo min bola bo chogode doni ke ba ko tele minum be bo ko ni haramu de do be haramu ya ni fen daga lendo daga ray ka laje parce que tele fana photo directing ani fana photo min fana tara adirola ko kele wonte donc min be bo tele la jate bo odeka ni haramu de do laje li kera haramu ye bolo ni halala de ro adagara ika laje me kafu kafara ka silama ka do kallan kunya ka bo tele la wode kanyi wa alaikum salam kwa muwaji waka bo ko musumane ka burwa hijabu don wajiba ka surama baliga silama de uni ewa silamiya adabu kallamode wala iba bila kana kallamode parce que nyabe hijabu bali ya kare kono na una umalla mona yedo de pou fitini de uma ke umalla mona silami de ibi ka silami ibi dem mara silamiya ka adabu de kono na la oda to ciden ko ni dembe sangulon fula nyamari aka salli na sera santa ko na masalli abugo wala silamiya sariya ka wajibu fana depuis ewa demuso bora fen kalama sangulo fula kera muma ijuye ani hijabu la degede ika terbiya ka ika lamwaka subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ni yen kalimin ke ko do kanyin kalido ko jalisata al-istira jalisatu al-istira bo sigili minu ba fa ma ko kiyere lafiya sigili o an kuma na ka koro ale ka nyinin kalima ke ko ale ka nyinin kalibe yoro juma ni mo min bo sigili nke yala o sigili i wuli to sujuri la de ibe kabaru fodowa ube sigili nko fede ni wuli ka jobe ibe kabaru fo o do an kuma na sigili nko ni yere la parce que an ko do ko sunnate mutlaqa do ko sunna do mutlaqa do ko ay sunna do ni ka haju seramade bo kuma fulay inde sabatilen no don ke ba bo odeka do ba ka sunna de mutlaqa har bumbaji bo mawla
do fana ba ka sunnate fonni ka haju sherama bunu khaymu bodeka ani bunu semene nonu na la kulli hali ni abe mugo min bolo ko sunna do ni asigira akanka kabaru fo a wulite do kana sigilila ube akanka kabaru bilade na be wuli ka jode wo abe kabaru kere ni kelende be salli ibe kabaru kere ni be wuli ka sigide ni wuli to sujuru la de ibe kabaru ke ni sigira dro kabaru be ba ni be wuli ni kabaru te wuli ni be wuli sujuru la de ini kabaru be wuli fo ka sigi ni sigira yoro me dro kabaru be ba ni sigira doni ni be wuli kata jo kabaru te fo wo doni ko fo na ya soro e ya alimamide parce que ni eni kabaru wulila sujuru la kasigi ni wuli to ima kabaru fo abese ga mogo do tromba wo ko alimami sira fura be bura folo ni ya afoyi ka jamaye ne be jelisatu siraha ne ba kere men nimbe wuli sujuru la kasigi de mbe kabaru fo odela de ninye kabaru fo ka don sigilende do men nimbe wuli nte kabaru fo ko ka bange mogo ye parce que ni ma nin bange mogo ye ube ni mogo bete misiri kono ni e wulile e sigira de ko Allahu akbar do be wuli ube wuli nye ko ola ni ayasoro jama bebe misiri kono be nya bila ya fuye ni be wuli ka sigi ni kabaru be wuli ni sigira mais ni be wuli ka joite kabaru fo mais ni e ye mogo ye e be salli misiri mina kabo do be kenema de bo ulu be barake ni mikro de me ka barake nay ulu nyate ela bo uten ni sunna fanado ni e wuli to sujuru la ni eni kabaru wuli la isigira ulu be wuli ka jode ukon ni sugun ni e almamiye ni be sira mo kana teswisi e wuli to sujuru la kana sigiri la kana kabaru fo e wuli ka sigi doro mais ni be wuli kata sanfe ibe kabaru fo la ale de ya ta mobili la bon ko ni mogo ale ya fa ke ta mobili la ko a bɛ taa bila dɔgɔtɔrɔso la bon ala y'a kɛ ale ye accident kɛ fa ke tora la kafara ko b'ale la wa bon ni a bɛ lajɛ de sira kibaruya bɛ minnu bolo ou bien ni kadiw ni sariyatigiw bɛ yen olu de b'a lajɛ parce que an ko accident n'a kɛra hadamaden bɛ doni sɔrɔ ko fila dɔw la kelen de la i furatu aw tɛ furit ni faratura n'a y'a sɔrɔ accident in kɛlen u ko e ka faratu b'a la i ka kataw b'a la i ka faratu b'a la i bɛ dɔ sɔrɔ o la faratu ye mun ye mobili feere de man ɲi e m'a dila ou bien feere min bɛ don ewa tulu min bɛ feere min na feere tulu o de bannen bɛ mobili la e m'o de kɔlɔsi i faratula o de la ou bien isasi de banna i faratula o de la maanaam mobili yɔrɔ dɔ kɔni a kan ka kɔlɔsi o kan ka kɔlɔsi bolo e faratula o de la o m'o kɔlɔsi ni accident kɛra ni o sababu de e ka faratu bɛ nin na wala diya ko bɛ se k'i sɔrɔ yan sunko kafara bɛ se k'i sɔrɔ yan nin ye faratu ye aw t'a di ou bien ni yaadara yaada ye mun ye e ye fɛn de tigɛ i ye accident kɛ i yaadara nin na ou bien yɔrɔ dɔ la i kan ka boli kɛ vitesse hakɛ min na i tɛmɛna o de la accident y'i sɔrɔ n'o sababu ye nin fana i ka yaada ye ni yaada fana sabatiri kan kataw bɛ sabati kan kafara ko b'i sɔrɔ o la diya ko b'i sɔrɔ o de la donc mɔgɔ kɔni accident pour kafara k'i sɔrɔ wa diya k'i sɔrɔ nin ko fila dɔw la kelen de don n'a yɛrɛ sɔrɔ i faratu la ou bien i yaadara donc o la minnu bɔ sira ka ko la ou bien kadi minnu bɛ o de b'o lajɛ i bolo ye par exemple fɛrɛ man ɲi i b'a fɔ ne ka fɛrɛ man ɲi dɛ ne ta ten an ka taa ten
tellement numéro la o bɛɛ bɛ don nin bɛɛ bɛ faratu de kɔnɔ ko ne taara mɔgɔ dɔ ka mobili ta de ko ne ka mobili feere man ɲi i ko baasi t'a la i y'a ta nin bɛɛ bɛ don faratu de kɔnɔ ni accident y'i sɔrɔ o la dɔrɔn i faratira maa bɛ ni minɛn ta juru la i k'a fɔ ko a piri ye nin hakɛ juru in na donc a ye délai kɛ par exemple kalo kelen juru piri ye nin hakɛ ye aw bɛnnen o kan ko kalo kelen délai sera k'a tigi ko ko tiɲɛna ko a ma se ka wari in sɔrɔ k'a k'a to kalo wɛrɛ la k'a bɛ nin hakɛ fara a kan. bon nin ye kuma min fɔ dɔrɔn e ye juru dɔ mɔgɔ la a ye sarati kɛ kalo kelen bon kalo kelen dafara a tigi yɛrɛ ko tiɲɛ la ne ma i ka juru in sɔrɔ mais ma kɔnɔ ni kalo wɛrɛ n bɛ dɔ fara kan ko nin bɛ cogo di nin tɛ bɛn la taakulu riba adiafan mudi afata a kɔrɔ ye nin de o jahiliw ka riba tun ye nin de u bɛ juru don i la ka dati fɔ ni dati sera e m'a sɔrɔ u b'a fɔ sisan an bɛ dɔ fara dati kan dɔ bɛ fara juru kan riba yɛrɛ min yɛrɛ bɛ kuranna kɔnɔ jahiliw ka riba yɛrɛ tun ye nin de donc nin tɛ bɛn ye donc ni i ni mɔgɔ saratira wagati la cogo cogo ni wagati sera ni se b'a ye da b'i ka juru sara ni se t'a ye ala ko fa nejiratu ila maisara wa in kana ju usratu fa nejiratu ila maisara ala ko n'i ka juru bɛ mɔgɔ la degun de b'a ka se de ta ye a ma sɔrɔ de ala ko i k'a makɔnɔ de fo ka taa nɔgɔya k'a ye mais fɛn tɛ fara juru in kan o ye riba ye mɔgɔ min ne bolola baara kɛ i ye minɛ dilan kɛ